Balima Alnyakuma très urgent. Balima bien lundi 27 octobre 2025. Balima ou aywa ko Assimi Goïta Moussa Mara bla sans fla kaso de la. Ko sankele abuga kaso fermuna sanglindo ko isirsi. Aywa ko araper dobe a toko ko Dr Kib o boro yaka nisonguya ira ko pénurie de carburant mumbi Malion ko vraiment ko ça ne va pas. Mali école so fermera ka dakan ka foko essence ko gelea de bi ani insécurité ka fo Mali télévision sur la BAI dien be bora kala mafana amadugo mo ko shila debi Mali aka ene parasi sur comme yo madli ka ko de be ka kebi Malion amena na do Moussa Mara ka côté ro fanfela la mo ko chama réaction ke pénurie de carburant ko na anya metu ko carburant do duna bi de taro citerne ndama na duna bi. Bon, oube ka obo télé unif, oube ko bo réseau kangwa ko alhamdoulilah ko citerne do duna. Problème tala. Bana ka furake, o ka fsa ka fura da mbe bana no ya kwa. Mali mo ka bana de ka fura ko jumei. Ay marafata akata bina nunu kele. Arame koko ale frappe do ke bi. Malien. Ambet la ka vidéo spéciale koka. Arame ko ka frappe ke kolanje babi. Ambet la ka ma woroka. Oh, Moussa Maraka condamnation maître Moutaka Tal Borana nous yaka avocat. Voilà. Que c'est 27 octobre 2025 le tribunal des pôles national de lutte contre la cybercriminalité. Voilà, la cybercriminalité a condamné l'ancien premier ministre Moussa Mara à 2 ans de prison dont 1 an avec sursis avec une amende de 500 000 francs. Symbole à payer, voilà, symbolique à payer à l'État. Partie civile. Pour un tweet, Moussa Mara est resté serein. La défense interjettera appel aujourd'hui même. Voilà. Donc la défense interjettera appel aujourd'hui même. Koubena appel kala. Moussa Mara Moussa Mara ne peut donc pas sortir. Comment ces millions de Maliens, voilà, comme ces millions de Maliens et des Maliens enfermés chez eux sans carburant, à chacun sa peine. Ah, aïwa. Maître Moutakatal Koumana de. A Koumana. Awo, ninde tcheyai. Ouais. Nere aïe, ne onwe se Maître Moutakatal li. Yeah, il me semble que Maître Moutakatal a une euro de faux quoi, yeah. Donc, amena kuma oroka. Moutakatal ko Malien mo million chama baby olube kaso la bi quoi carburant ko sababu bon na faraka Moussa Mara mine tweeti dron transition de bebo yo kuma mu fo bidon kulubale yo kuma mu fo ka jugunu Moussa Mara tai o mata kaso la Moulay Keita mu fo ka jugunu Moussa Mara tai o mata kaso la Fomba mu fo ka jugunu Moussa Mara tai o mata kaso la bon Malien au bekan taka da nyakoro Malien do de bebo anga faranyo nga simi de meka malijo bo awni alachi am se ka faranyo nga chogo jume Moussa Mara nete Moussa Mara ka parti la mo ye halalai mo ye horoy mo ye halalai je m'excuse ngira dabe ka grianda quoi tellement du soutien mo ye halalai mo ye horoy ni injustice abitoro nkote horon kolondo do be moko ko kala la ni ni te kangele fe al ne jugu fi hali injustice nakra Assimi Goïta la be digine la yaro Assimi komani ne de mais al ni bakra Assimi ma kangalo norala a bene toro o horo nyadi ne rep se ka filide mais injustice o de fleka ke Moussa Mara la ngalunka po akko kanga beni kanka am se ka beni kanka chuko jume ala bi se ka here ke Assimi chuko jume fanga ina be ka bi ayre ka jamanu dinka bina jarabe kan kele Assimi Goïta be kan kele ka ta galon tike na noro ka chemine ibe mine malli la Assimi bi mine galonka ni ay malien chama be ka tam nabi jara voilà ni ay malien chama be ka nabi jara nabi kelengele tero ka kuma folay ni ay malien chama be ka tegere fa kumbi do rete parce que Assimi be ka mugo bu kirken Assimi be ka armée ci avec la société civile ci avec a bekele awni ala chama se ka ben na chuko jume ko tweeti dro
aya ta okala je dron bo uyende kebi mutaka ngene ngo kuba appelu ke ne ken mu fo malien ngena tant que Assimi be kan ni toye ni ke ka ngesi malien di wera uma a beni alquran che ala te no gadi Assimi ma ni malien fana ko kube sa Assimi no fe no abe sa no fe e aw jodongo aw ya kunyere di aya kunwo ne president o ne be ka saran fanga kana bi jatika wale mogo de bulu so ne president Assimi tallo ne be fa Assimi ka to doni di aka do aka vrai redo mais ne be saran côté de la ni ne ba fa surasu ka Assimi gen ne te fait jatika wale mogo ka fanga ta parce que ne plan be ka tracer Mali contre au Syrie plan di ne te faut de ka ke Dr Cage no e anga araperi tellement ça ne va pas Dr Cage bora o kumana ango kumaka na me aya la mede Malienne, bonsoir. Malien, on a les enfants. Je répète. Malien, on a les enfants. Je répète encore. Malien, on a les enfants. Kobe pushom na sa. Nama lega no enfant. Amai. Malien. Ana sabali goy. Nimi setay fen kele min ko fe jangono e sabali. Malien. Ne faw, ne baw, ne koro, ne baw. Hey. Ana sabali goy. Ana sabali. Aujourd'hui, j'ai envie de parler du Mali. Quand je dis du Mali, c'est-à-dire du Mali, quoi, et de la situation actuelle. Si aujourd'hui, tout de suite, moi je me plains que ça ne va pas du tout. Je veux que ça soit quelque chose, ni mes femmes. Parce que ça ne va pas. Toi qui regardes la vidéo là, est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Ça ne va pas. Ma belle, qui connaît fort? Ça ne va pas. Docteur Kedjiko, ça ne va pas. Mais au courant de Kaba Assimi contrôle là. C'est-à-dire que Kabe Moroka, quand Galon Noro Moro là, Ako Kangabe, Amisi Kabe Oka Chukujume. Anyam Balmam Sodo Fanaga vidéo, bon, Antardon, Antarona les tailles, Chatri de Uben ni Femerado, Angam Balmam Sodo Fanaga Kokarbidan. Bon, anta doni ni comédie de wa parce que anga oroni foka daka ngwa. Bon, muso nga ko ga cha kwa. Anga ni fana réseaux sociaux de ka. Ni tien ga ndo ba ira ko gela bamba muso ka de. Ni tien fana te nga foka daka parce que moko ka dana bi nga imana ta ka fen fuira o ka ta fo ko comédie kala do parce que ne te demiseni ndon quoi. Nunu yan de onde quoi. Bon anga fana ya yitan to ka la réseau ka de. Bon, ne ga na mu ngani fo. Et kamoko fo mine ku don kasola. Kamoko kanumboko mine ku don kasola katla ki joko angabe. O ben moral jme. Angani vocal franame. Angani yorla me c'est très important. Malien bekan name. Ok, on se ka fo malon ko asim buta ka ambition ti be malikono. Ngem sali chamanda uma. Ayala me. Wakati mina asimbala ka fo malon mina ka ka be. Wakati abeka parti politique uchi. Wakati mina asimba fo malon mina ka nga be. Wakati kile abeka mko ka leaderum na kudo kusula. Wakati mina asimba fo mko na ka nga be. Wakati kile asimbeka gilea duron takamalo sigare. Obe meke chukudi. Eko malon ga be, malon mko be na futu ka chika malibo bulula. Kamalubo ni gilea inkono. Ebeka mko ka tonye mko na kudo kusula. Ebeka mko ka tonji. Me be meke chukudi. Tadi be kuma nama be kuma fo ate frema loma.
Nama Maliko kuma fate Fremaloma, Massimera argent da proprio babu. Ou Mali Chilidi, ou Mali Désabilité. Au début, c'est arrangé. Mais avec Ben Mafo, avec la canto Ben Goula, Malombe Ben Malap Mamina, Assim Beclac à Kodoke, Moumena de séparation, Moumena de Frafrali, Moumou Malon d'Israël. Abefle. Donc, argent de Bassimbolo, Malon de argent de Konokudo, Nepseka fo, Kek. Nebseka fe na kuna ngape wakati mina nebeka femme na ka duka shula o bezu with me nebseka fo ke kana ngape wakati nebeka bi msuka o bezu with me wakati mina nebeka fe na kuna ngape wakati nebeka marfata ka mercelu blakata bodu. Donc kuma befle abela jele kuma messa. Voilà. Antika ben, c'est pas possible. Ben tisse kake. Parce que Mounoumbe, ne kodo remarqué malien na quoi. Ou malien chaman ka nature di. Ali wakati mina e centre mogo kumbe kele kono. Mogo chaman ba foko Bamako ka mado an kuma video kede. Ne segu tungara kumbe video ke kuma be. Fo Bamako ka dogo kone be ka moko jatike ne kuma fongo tero be ka ataku ke centre kono akumani do klo la fo do ba fo ko segu tungara be ka an jatike o karabe sanani mbo nyina ay tanga video koro la je awuga tuye moko la boko segu tungara be ka an jatike parce que a turu kuma se Bamako madi anya fo ambe Bamako ambe kai ambalwa munu be ka sa mokti ani kidala anga bwangu deme moko shimaso. Vous savez ça est dans le sang des Maliens hein? Ni ko turu ma se muma bi o ta do ko jugudu Musa Marabe kasola bel le cerveau be kasola Arasbati be kasola Orozu Poivron be kasola o bela Malien do bala kwasimi ko tatana yi Malien ay nanga tugasimi ko ni ma tugasimi ko ye façon de jugude parce que olu shika mogo mata kasola ou kanuba mata kasola asimi ko taman galon te ka noro sumo la mo unyabala Asimbe ka bi mo wera uka mais atolu concerné par ça ma soluma. Sadi Maliko inkelembe tende ni turu ma senema. Ba fuko ayi. Hali kidali be bindo mina Malien do ko ko kidali de don che u yere ma. Fo Malien do ba fa ku u yere rebeli dama ku be u be tamashegi dama de be kala ko tamashegu de be kala ko Malien te kala. A beni alcorane che Malien do kumbo fo. Ko ayi ko tamashegu yere ma de do. Anne kume gamu kelengele ne kume gamu publicité ke do bene wole ko che njema imbe kelengi chama marfata Mali contrôle ni korane cha chama mata a chama NCC kera do lade abe mafo ngabe ado akera prakata pa Malien do yake ala nganya mo do shogel de la ka video fo iba fo kumaro la ko ngavo che ma surasu be boli faso de juguya adona Malien chama de jilla o ye chien di. Donc, sensibilisation des mecs. Ima ado tafambula. Aou ni alache. Aou bise ka fokanga benchoko jime. Aou ye mogo ufaw don kasola. Ka mogo ka leaderu don kasola. Ne politique nya mogo don kasola. Jama de bako. Jama bise ka tuwe ko choko jime. Mogo mi don kasola. Do de fadu. Mogo bade do. Mogo toko don le. Epi ka galoti ka ndora mogo la. Ko angat la kata faroka. Ne ango ngate fareka. Kanye faso den jugui. Ima bina beka fanga sorobi. Binabe ka fanga soro depuis alaka malida Malien dema deli ka terroriste ye ka aboka publicité kene asimi fangate. C'est la première fois ne ka Malien de ka visage ouvert ka Malien de avec ka kasi ka video ke ka yafa deli terror fait ne Malien de ka ke ne Malien de do ye ou be ka kuma video ka a video flambe se ka video boka Malien de do be ka video ke ka yafa deli bina fait ko bina ka ke ala kama ko ka hina olula. Aye kidali mina domina bina ye tarakata bina ka mogo tale kidali domina odo Malien nya kina fo foiti kidali ka kuma ka faka domina Bamako ka chama ida ko foiti aunde neni belle cerveau aunde bola ka kidali ka keleke neni belle cerveau nunu ani shogel nunu ani MC ngani yere wala be quoi nen kelente ala ko nga tienfo aunde wula ka keleke aunde blara kelefe bi kanani jahilu na figi ngalonte gelaw kananu le ko jamana be confiou la na for aw ngena anga école de fermer bi ka Mali école ko fermer à cause de l'insécurité abse ka dawla bi ka anga école fermer ko parce que insécurité bi
o de kɛra bi ko parce que ko ça ne va pas ko ka école so fermé depuis Mali a ka indépendance sɔrɔ ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o de kɛlen filɛ ni pour la première fois o kɛra an ka dugu kɔnɔ bon jama an bɛ se ka bɛn cogo jumɛn o la bɛn bɛ se ka na cogo jumɛn e bɛ dɔw fa minɛ k'o don kaso la ka dɔw kanubaga minɛ k'o don kaso la ka sɔrɔ k'i sigi k'i gelu waga k'an ka bɛn an bɛ bɛn kuma an bɛ bɛn mun de kan parce que e somɔgɔ ma minɛ e fa ma minɛ k'o don kaso la i ba ma minɛ ka don kaso la e de b'i gelu nɔgɔlen den waga maliyɛnw dala don o don k'an ka bɛn e de bɛ wuli don o don maliyɛnw y'Assimi janfa maliyɛn jumɛn y'Assimi janfa parce que e somɔgɔ ma minɛ c'est à dire inconscient den dɔw de bɛ dugu in kɔnɔ u ti fɛn dɔn parce que aw faw ma minɛ minnu bɛ kaso la nkalon de nɔrɔlu la o de to maliyɛn caman dusu tiɲɛna bi maliyɛn caman bɛ ka u bolo ko n'u k'e ma k'e ye tero ka mɔgɔ bolo ko n'u y'o fɔ ko maliyɛn yɛrɛ de tilancɛ ni Assimi jɔ bi maliyɛn dɔw hali binalamɛlen bɛ ka tɛmɛ Assimi kan bi Musa Mara ka mɔgɔ bɛ se ka k'e fɛ yan Choguel ka mɔgɔ bɛ se ka k'e fɛ yan Arazali ka mɔgɔ bɛ se ka k'e fɛ yan n'olu bɛɛ ye jamatigi di e ye parti politique fɛn fɛn ci o si tɛ k'i fɛ bon e bɛ se ka jamana libérer cogo jumɛn na c'est pour ça ne b'a fɔ sɔrɔsiw la n'a bɛ nin gɛnya kɛ n'a ma gɛn et puis Assimi ka to fanga la a ka di tero ye dɛ ni Assimi gɛnna bi ni sɔrɔsiw ye coup d'état kɛ Assimi la bi billahi tallahi bina ka mɔgɔ bɛ si kasi la fo ka dugu jɛ parce que o ye bina ko de bantɔla ye Assimi Goïta ka to fanga la o bɛ bina arranger de ne de filɛ ka nin kuma in fɔ a ɲɛna parce que u bɛ fɛrɛ u b'u mamuso ka ganforo de la mais ni Assimi gɛnna don min na bina ninnu bɛ gɛn ni Assimi gɛnna don min na a tɛ bina tɔgɔ mɛn aw tulo la o don Assimi de bɛ ka to jugu bɛ ka yɛlɛ Mali ma bi cɛ e fa ka bugu tasuma bɛ ka wuli la e bɛ k'i dɔgɔninw kɛlɛ e bɛ k'i kɔrɔkɛw kɛlɛ i bɛ ka bere ta bɛɛ kama fiɲɛ tɛ bere b'i bolo i b'i bɔ kuma fɔ inconscient den dɔw b'i sigilen to non an ka Mali ta an ka Mali bila o déchet de tout n'Assimi bɛ Mali fɛ mun na ale fana bɛ taa mɔgɔw don kaso la n'Assimi bɛ Mali fɛ ale bɛ taa walifaw minɛ k'o don kaso la mun de la aw tɛ kuma Assimi fɔw la dɛ donc anw de ye jɔndenw ye anw de bɛ tugu Assimi kɔ anw de bɛ bere bɛ da anw kun an kana fɔ ko yayi tɛgɛ bɛ fara anw tulo kɔrɔ an kana hali o jɔsi sen bɛ dɛrɛ anw kan biɲɛ bɛ turu anw na an kana fɔ ko yayi an kana fɔ ko si an ka muɲu an ka tugu Assimi kɔ anw ye sagaw de n'aw ye sagaw ye an tɛ saga ye an t'a fɛ bi an tɛ tugu a kɔ sinikɛnɛ fana voilà la vérité n'a bɛ tugu a kɔ a ye tugu a kɔ parce que inconscient den de ka ca mɔgɔ dɔw la quoi maliyɛn hɔrɔn bɛ yen mais mɔgɔ dɔw ye inconscient de ni turu ma s'u ma u t'a dɔn caman bɛ kule Bamakɔ kɔnɔ bi parce que a sera Bamakɔ de c'est-à-dire ils sont dɔw ye inconscient de quoi c'est pour ça ne tɛ ala dɔw fɛ n'a dɔw y'a daminɛ bilayi ne bɛ n ka téléphone tigɛ di parce que ne tɛ fɛ ka dɔw lamɛn anw ye Kidalikaw ka kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ aw bɛ buru ni kafe min na Bamakɔ kɔnɔ anw de k'aw ma n ko depuis Faransi sɔrɔsiw donna Kidali don min ne Seku Tunkara ne ni Ben le cerveau ninnu anw wulila ka mankan ci n ko maliyɛnw an ka manifestation kɛ o ka sɔrɔ transition 2012 de bɛ yen n'an ma wuli k'an jɔ bilahi Faransi filɛ ka Kidali minɛ an na o wagati u y'anw fa n'an baw neni ka Faransi défend an b'o mɔgɔ kelen kelen na o bɛ jɔ bi Seku Tunkara bɛ Faransi ka baara de la e nana cɛ maa min ye halaladen i ye wurutan den i bɛ jɔ ko Seku Tunkara Faransi mɔgɔ ye a si tɛ halaladen ye minnu b'a kuma fɔ mɔgɔ b'a fɔ ko ne ye Faransi ka mɔgɔ ye n'a y'a sɛgɛsɛgɛ bilayi i bɛ taa sɔrɔ bilahi wurutan den tɛ anw d'an ni di Faransi ko la ala ye farafin halaki dɔwɛrɛ tɛ Mali bɛ problème min kɔnɔ hakɛ dɔrɔn de don Assimi dɔrɔn tɛ dɛ inconscient dɔw de bɛ Mali yɛrɛ fana kɔnɔ minnu ye inconscient denw ye n'u to mɔgɔ wɛrɛ ni ko ma s'u ma u t'a dɔn caman sigilen bɛ turu ma s'u ma hali bi minnu bɛ ka fɔ bi an b'a muɲu an bɛ taa fali wotoro ta walahi bilahi a caman b'o tɛ nasɔngɔ bɔ a caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ sara la de mais ne de filɛ ka kuma in fɔ an na bi dɛ a caman bɛ sara de n ye fɛn dɔ bɛ n bolo n bɛna kala maliyɛnw kala parce que il faut qu'an ka réalité dɔ bɛ an k'o yira maliyɛnw na quoi fɛn dɔ bɛ n bɛn'o yira maliyɛnw na mɔgɔw de bɛ sara c'est à dire a bɛ caman ye kuli la a caman bɛ sara de u ka kuma bon e bɛ mɔgɔ min sara ka kuma o tɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na an ka namɛn a ye namɛn bon voilà donc on bɛ ka mun ɲini ne quoi donc c'est un peu ça an bɛɛ bɛ Mali fɛ e se ka mɔgɔw kanubagaw don kaso la ka tila k'olu ka tugu e kɔ o kuma la e de ye mɔgɔw wolo wa et puis an ka nin yɔrɔ fana lamɛn quoi
ni nana ka nyoro ira la quoi. Donc, on a une information de soro. Vraiment, on va préparer une vidéo quoi. Inch'Allah. On va vidéo mega enquête d'ok. Armée ko kale frappouke. Malio armée ka frappouko aya seke ko do ba ko fe. Mena vidéo flana doke. Mbo seke lula. Armée ko kay frappouke. Dugula den chama mbora ko do fa vocal do be mbulo meno jiu. Voilà. Donc de kundo malien Moussa Mara soutien total. Malien moun be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Warichi Nogola be Senwave application téléchargée. Na Senwave application téléchargée. Abene ga corps modo urgent 10 € na ya reta ko fa baga bang information bedo. Na ga bang information bedo aw so mo ga même malla Sénégal corps Cameroun abul ga orange numéro ta nu to ko 40 na warchi ba so orange man na sur place warchi go flata drome clé sara. Warchi go flana sabana bada 1,99 €, c'est 2 € kemef la dro o de kundo akambe ciao ciao.